Alhamdulillah yambe ala tanuka barkada ka sali dan fawla son herama kanu Muhammadu ya naso ani Muhammadu yutu nyonya fokata jodon se alaka nin aw bela jelenye o jamakulu sanuma fe aw bismillah ka jemuka kene kanu Tidianiya Blomba mimbe sigi awye kariwo kari ka beni bitay ni alaka je anga karamo ba munumbe an bolokoro amma folo o de Cherno Hadi Umar Chami alemiye konfenati president Cherno Hadi assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah nga kene kono bismillah ma flana wode anga almami bay no Muhammad Musa Diallo Cherno Muhammad salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi konte no ambe Allah tano alhamdulillah bismillah marhaba bi anu bena jaka kuma fe min kan wa folo wode ankara mo munu bana no anga khalifa ba munu be nu bana konfenati president ale ya kanu kana tasi blake uye kenen kan aflana wode Laylatul Qadri bela jelemba do ambo wati konnana kana dakurnya fla fo o kan fokata se zakatul fitrima yani oche ambe folini wala nyuma don taka nyesi aw bela jelema amba foko aw bismillah ambe kuma folo president ika korofo la ya kanuka bi kana bunya masegi ani duwa utaka nyesi anga khalifa ba munu be ni utayana ambe feka do hakilna ani sababu nyuma njumani nani oye ka o keren kana ake Tidianiya Blomba konnana ni sangaina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ambi Tidianiya Blomba lameba bela jelefu ana lajebaw. Ni ame Tidianiya Blomba ma dawde sababu e. Ni ame konfenati ma dawde sababu e. On ya fo konfenati tondo kalifa ni muqaddamu konfenati sigile do ulu de ka barala ku deme ku lafiya ka gerula ulu ka amblasra membi Tidianiya kono jamana in kono ka amblasra et c'est pour que sanwosa ulu kalifa dama weru bi nyogonye mani uti nyami nyona ko ka hakillawdi baraw tabulula okmana ibado kalifa an muqaddamu Tidianiya kono ambolo o ko bade oni ko yulu soro o manga sigi ambi yoro minabi anga délégation tale de Segu kalaka anje nyogon ambalimake anga khalifa afana fakunye khalifa o fana fakunye khalifa no Sheikh Hashim Haidara na dole do ko Sheikh Hashim Mansour Haidara ala ya lele ka khalifa minala Allahu akbar khalifa minene ala anga bolo fara min sigi mbe Segu no conférence régionale u seko ke délégation fana wulila ya ka bo Bamako ya kata nga akun kankade ango nga émission kelenkere ale reka Sheikh Hashim ka Allahu nga inafo o wati tambolo ambe damu mabi ambe daimi ambe damima ka wele bla khalifa bema ka wele bla muqaddamu bema zawiya Tidianiya bi Mali yoro Mali kofe u bele jele ka jeka ya fama Allahu akbar ka dugaw kai ala ka do aljina amina saya asigile do ka bekono ga beni ka wati do o no kera o kuma na foyera sewera fota awnye ka dugo ka nga khalifa no ya Sheikh Hashim Mansour Haidara konfenati ma conférence bawke ka nyon dala jere bawke na ka kene na heret na kene ka Allah o kuma na anga nyamado anga ambalimado shirifi do ga faroka Segu mabado o kuma na anga foli baye ala ka demba ya ala ku nyejiche ala ka nyejiche amina be ala ku ka du ala ko ka du kono amin khalifa ya min dirama aya seko kala mamini bina bla nola ala ko tigi fana deme o fana ka ko insa se yoro la ngale kelente
ma wara fana fatura segu o ye Gawusu Ginjo Almami Ginjo Almami mɔgɔw t'a dɔn nka anw b'a dɔn. Allahu akbar. Émission dɔ bɛna na don dɔ la kuma min na n'an bɛna kuma Tidianiya cɛba minnu tɛmɛna Mali la yan an bɛna kuma Ginjo Almami kan a la mɔgɔw bɛna tiɲɛ dɔn u ɲɛ bɛ Ginjo Almami na cogoya min na ani anw ɲɛ b'a dɔn ni min ye o tɛ kelen ye. I n'a fɔ Ginjo Almami ko tɛ Ala ka hinɛ a fana na a denkɛ Gawusu o fana fatura. Allahu akbar. Ala ka hinɛ. Nka o fatura Hashim ye. An b'o o foli o waleɲuman dɔn k'o di Ginjo Almami a ka du ma. Ni Ala sɔnna. Gawusu o de kun bilala a nɔ la ni Ala o fana ka kalifa minɛ Ala ka hinɛ a la. Amin. Ala ka yafa ma. Amin. Ala k'a da yɔrɔ nɔrɔ. Amin. Ala kana du barika t'a fɛ. Amin. Ninnu jɔlen don ni fantan minnu ye Segu jamana na nin du fila n'o ye Hashim Mansur Haidara ye ani Almami Ginjo an'a denkɛ Gawusu maa 700 ni maa 1000 de bɛ tilelafana ni surafana dun ninnu fɛ yen fantanw na o sababu la u jɔlen don n'u ka ko bɛɛ ye u b'a bɛɛ kɛ Ala jati kosɔn o kuma Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma Ala ka an fana ta Ala ka a don n'a bɛ kɛ k'a sɔrɔ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala ka janya n'a y'a janya a y'a surunya Ala ka si caman d'a ma a bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma ko saliba la walima salijinni na ko Ala ka ko san 100 maa min bɛ san 100 bolo e ko diɲɛ nɛgɛ b'o yɛrɛ la président i t'a to an ka san 100 sɔrɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn président ka duwawu k'i ye vraiment i ka ŋaniya ɲumanya la ani ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la o hukumu kɔnɔ an bɛ an sɛsɛ ka se an ka imamu ma n'o ye imam Muhammad Musa ye k'a ɲininkali la ɲininkali min ni maa caman bɛ bi ni a dɔnni ka d'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ sabula sunkalo n'i y'a mɛn fɛn b'a kɔnɔna na n'o ye su ye su min ye suba ye n'o ye Laylatul Qadri ye Laylatul Qadri su in mun y'a bonya ani fasamantiya minnu b'a kɔnɔ u bɛ sɔrɔ cogo di. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. An bɛ Ala tanu ka seli alakira Muhammad ka sallallahu alaihi wa sallam ka bonya kɛ bonyatigi n'o ye Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu Allahu ta'ala ka kisi a ko caman kɛrɛnkɛrɛn ka taga ma a n'a mɔkɛ ani sirifu bɛɛ lajɛlen. Amin ya rabbal alamin. Yan'o cɛ an kɔrɔkɛ Cerno Hadi an ka président a ye duwawu kɛ bani mun na an fana bɛ duwawu k'o la yan'an ka da don an ka walanda la an karamɔgɔ Gawusu ani an karamɔgɔ Hashim Mansur an ni nin bɛɛ jɛra an n'u jɛra danaya kun b'an n'u cɛ donc an bɛ duwawu k'u ye yarabi Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'an mɛn ka duwawu k'u ye Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye Ala kana du ninnu barika t'aw fɛ Ala kɛra barika kama salli ala Muhammad n'o tɛmɛna i ye ɲininkali kɛ koba de la o de la Allahu subhanahu wa ta'ala n'i ye kow yɛrɛ jateminɛ Laylatul Qadri Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min na Ala b'a yɛrɛ ko fɔ yɔrɔ minnu na a ye nin k'a dɔ ye a ko inna a kun bɛ se k'a fɔ inni anzaltuhu ne Ala ye kuranɛ jigi ma ko inna anw masa k'a yira koba don min bɛna fɔ o ye koba ye min y'a kɛ o ye masaba ye inna anzalnahu anw Ala an ye kuranɛ jigin kuranɛ n'a ka bonya Ala kira mantonw ka ko bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ɲɛfɔlen don kuranɛ min kɔnɔ ni Ala yɛrɛ ko ma farratna fil kitabi min shay kuranɛ an ma foyi to a la n'an m'o ɲɛfɔ adamadenw ye o kuranɛ n'a bonya Ala ko k'a ye o de jigin Laylatul Qadri sufɛ Allahu akbar a bɛ tila ka Laylatul Qadri mankutu f'i ye aya wɛrɛ la nin ye suratul Qadri yɛrɛ mais yan'an ka tɛmɛ o yɔrɔ kan suratul Qadri kuma dɔ la a tafsirili bɛ an minɛ bamanankan na an kɛtɔla k'a fɔ dɔw b'a fɔ ko latigɛ su latigɛ b'a kɔnɔ mais aya in tɛ latigɛ fɔ Allahu akbar suratul Qadr al-Qadr arabukan na al-Qadar o de ye latigɛ ye an tu'mina bil qadari o de ye latigɛ ye mais n'a fɔra al-Qadr o kɔrɔ ko fɛn min ka bon anw ye kuranɛ jigin bonya sufɛ voilà latigɛ sufɛ tɛ dɛ kɔrɔ aya kɔrɔ
bamanankana a b'an minɛ kuma dɔ la. Allahu akbar. Anw ye kuranɛ jigin bonya su fɛ bi maana Ala yɛrɛ ko su in ka bon a tilala k'a fɔ ko barika bɛ su in na ko inna anzalnahu fi laylatin mubaraka an ye kuranɛ jigin su la su min ni barika b'a la ni Ala ko barika bɛ su min na o barika ko da barika b'a la o de la a bɛ tila k'i ɲininka ko wa ma adraka ma laylatul qadr i komi Ala yɛrɛ y'a fɔ k'ale Ala a y'a yɛrɛ filate a bɛna ko in fɔ tuma min na ka tila k'a fɔ ko suba don ka tila k'a fɔ ko su barikaman don ale yɛrɛ Ala bɛ e ɲininka Muhammad wa ma adraka ma laylatul qadr nin su bonya su in ye su jumɛn ye? Allahu akbar. Bonya su ye su jumɛn ye? Donc yana an k'o jaabi arabukan na u b'a fɔ ko iza urifa sababu batala al-ajab. Allahu akbar. Ko ni ko n'a kun dɔnna a ti maa kabakoya bilen n'i tɛ ko min kun dɔn i bɛ se ka kabakoya la mais n'i y'a kun dɔn i tɛ kabakoya. Alakira n'a ka sahabaw u tun bɛ baro la Alakira ye maa dɔw mankutu fɔ sahabaw ye k'olu dɔ la kelen tun bɛ kalo 1000 kɛ jihadi la. Kalo 1000 a tun bɛ ka min yɛrɛ ka kisa lakaluya a ko k'a ye kalo 1000 kɛ a bɛ ka jihadi kɛ fi sabilillah. Sahabaw dun ni ko Ala bɛ sɔrɔ ni sira o sira ye olu nata bi dayɛlɛ o de ka d'u ye u bɛ fɛ ka maa ɲuman bɛɛ ta ɲɔgɔn kɛ sahabaw ko ayiwa n'o de don o tuma la Alakira anw bɛ se k'o ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di e yɛrɛ Alakira ko a'maru ummati ma bayna 60 ila 70. Allahu akbar. N'i ye kalo 1000 jate minɛ a bɛ bɛn san 80 ani san 3 ani kalo 4 ma. E dun ko e mantonw si k'a bɛ daminɛ a si a janyalen k'a daminɛ 60 la a fanba dɛ k'a daminɛ 60 la ka taa 70 la k'e manto fanba bɛ bin o kɔnɔ. O kɔnɔna na Allahu akbar. Donc Alakira sallallahu alayhi wa sallam san 80 ni kɔ bato anw bɛ se k'o sɔrɔ cogo di madama anw si t'o bɔ. A ma nɔgɔn. Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka di Ala ye ka se hakɛ min ma n'a ye fɛn min ɲini Ala fɛ dɔrɔn Ala b'o k'a ye. Allahu akbar. Donc Ala nana fɔ Muhammadu n bɛna fɛn d'i ma k'i dusu suma ka fɛn di mantow ma n'u y'u cɛsiri su kelen u bɛ baraji sɔrɔ ninnu tun bɛ san 80 ani san 3 ni kalo 4 kɛ ka fɛn min ɲini su kelen na Ala b'a d'u ma. Allahu akbar. O de la a nana jaabi di a ko wa ma adraka ma laylatul qadr Muhammad laylatul qadr yɛrɛ mun don suba ye su jumɛn ye Ala ko su in khayrun min alf shahr a m'a fɔ k'a ni kalo 1000 ye kelen ye dɛ ayi san 80 ni san 3 ni kalo 4 a m'a fɔ k'a n'o ye kelen dɛ a ko a su kelen ni maa min yɛrɛ kan 2 seli a la a baraji ka bon maa min ye san 80 ni san 3 ni kalo 4 kɛ a bɛ kan 2 seli su o su ale ka baraji ka bon n'o ta ye. Allahu akbar. Khayrun a ka fisa a ye dan t'a la quoi. Voilà ale ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 kan Ala ma d'aw ma a bɛ ka walawalali k'a ɲɛ hali bi a ko tanazzalul malaika ko mɛlɛkɛw bɛ jigin mɛlɛkɛ jiginni o ye Ala ka ordre ye dɛ. O ye tiɲɛ. O de la sahaba dɔ y'i den ka Alakira ɲininka ko Alakira ne ko a fɔra ko tanazzalul malaika ko mɛlɛkɛ bɛ jigin mɛlɛkɛ hakɛ joli bɛ jigin? Allahu akbar. Alakira ko a ma ko mɛlɛkɛ min bɛ jigin k'a bɛ kɛ adadal hasa gabakuru bɛlɛ hakɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ o mɛlɛkɛ nombre o de bɛ jigin. Ma b'o jate dɔn wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa Ala ka mɛlɛkɛ jate maa si t'o dɔn fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala. Donc mɛlɛkɛ miliyari caman o de bɛna jigin nin su in na o de la nin su in na jalo ni maa o maa mago ma dilan o kɔrɔ k'i mago tɛ dilan bilen ayi maa o maa mago ma dilan laylatul qadri su fɛ k'i ni Ala cɛ dilan parce que Alakira sallallahu alayhi wa sallam a y'o fɔ ko ni sunkalo donna k'a ban Ala ma yafa maa min ma ale ci b'a ɲɛ tɛ occasion na occasion min n'o bɛna sɔrɔ ko Ala bi yafa o tigilamaa ma. Allahu akbar. Donc Ala ko mɛlɛkɛw bɛ jigin mɛlɛkɛw dun jiginni o tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra hɛrɛ ye. Allahu akbar.
tanazzalul malaika melakaw bi jigin u be jigini muye u be jigini here u be jigini muye u be jigini basigi u be jigini muye u be jigin ka duwa ke mu'minu ye u be jigin ka maulaje jombe sella jongu sune do bi jombi ya ka jagabo bi jom fle nafla sella jom fle sinji tugula jom fle balmaya lanina jom fle ne maula kalanina jom fle ne mau blalila sranyumanka melekaw bi jigin ko de laje nu ye mami yo kanyuman kan ubo tiglama sinsin atayin kan ube kla ka duwa ukai wa ruhu fiha ala madawma de ko melekaw bi jigin me patron ere fana bina melekaw ka patron no jibrila wa ruhu fiha meleka jibrili yere fana bu cela parce que melekaw jigini we adama evenement jibrila yere fana ka faraw kan o mi meleke be ka nyemgo yo fana adama evenement ko waruhu fiha o be jigi sababu mina sabno fo ako bi izni rabbihim ala de bu bla ku ka jigin kana mu'minu ni sodia kana duwa ke mu'minu we kana fo mu'minu we ni ala ye aw ke mantonye manto min shika surun kateme fem bela jeleka ina fo mbe ndenka do kisala nabillahi harun alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam nabillahi musa koroke haruna ale kumana mina anibina mine aya fo meleke nyana ko nema ni kemen don de ke kana ni mine Allahu akbar meleke ko ama ako manton do bina e kofe o manton o famba ye ka adam ne bi woro la kata bi wolon vlala o famba be bi o kono ay mun fo haruna ay mun fo ako ni ne kun yo manton mo wiye ne te bo kaburu so dala parce que kata sambi woro ke dugu kono o ka surun chuga mina ne kun ben sigi kanga so ere dlan kaburu don dala parce que o koro ki ibe balo doron ibe bange doron ibe sa de be tugala ko sambi woro ymuye tufo o bi hali sambi woro ere soro baga una be ka doya donc o kuma la jalo jibrila be farawuka ku be jigine ala ka yamariya kanyi jumaye salamun Allah salama kishibe awye salama o herebe awye salama o aga nisudia ay duwa munke o duwa be jabi ay baraji minke ni aw mantum ni aw de sika dogoni mantum be sanwosa ala bena don di aw ma min be ben san bishegi ani san saba ani kalo nani Allahu akbar odla jalo ala ko salamun hiya ko here de be ni shuina hatta matla il fajr fokata fajr kenachi Allahu akbar odla imam shafi'i ayafa ka mazhabul qadimuna ako kaka na ke mawnyana ko ala ko salamun hiya hatta matla il fajr ko koro ko ni fajr sera ko imbana de ayi ko laylatul qadri ka shufela ko here min ba kono ka klefela ere fana ko hera nyogona kelende ba kono Allahu akbar odila Allah subhanahu wa ta'ala ay don fla de da shukele ani klefela kele olu de ka boni diɲɛ don bɛɛ lajɛlen ay arafa don klefela te adamadenw bolo diɲɛ kɔnɔ min ka bɔ arafa don ye Allahu akbar sufela te adamadenw bolo diɲɛ kɔnɔ min ka bɔ laylatul qadri su ye ala sɔnna nin sufla nin sufela kelen ani nin klefela kelen nunu de ka bon ni san kalo 12 a don bɛɛ lajɛlen a don fila fana bena tile 10 kɔnɔ o de la an ka tafsirikɛla dɔw b'a fɔ a ɲɛna ko wal fajri wa layalin ashra ni ye an ka tafsir kitabu minnu b'an ka jamanaw kɔnɔ n'i y'u lajɛ a fanba b'a f'i ye ko wa layalin ashra u b'a f'i ye ko k'a daminɛ seliba tile fɔlɔ ka n'a bila a tile 10 na an ka tafsir karamɔgɔ nin b'a f'i ye a ko ala m'a fɔ ko wa naharin ashra dɛ k'a ko de wa layalin ashra ko sutan donc k'a kan bɛ nin sutan in de ma k'a daminɛ sunkalo tile 20 ka taga bila a tile 30 la donc mais tafsirtigi dɔw fana b'a fɔ ko a bɛ dɔ in fana ta mais tafsirtigiw minnu ye camancɛtigiw ye olu ko k'a kan bɛ ala kan bɛ a fila bɛɛ lajɛlen ma mais jalo dusukasi ye fɛn jumɛn ye ala kira be a b'a fɔ aw ye ko taharraw laylatal qadr fil ashr al awakhir min ramadan aye laylatul qadri aya ɲini sunkalo tile 10 labana ala kira kun bɛ se k'a fɔ ko nin don ina fɔ abdullah ibn abbas y'a fɔ an ye
ko kile mugan wolonwula do parce que ni muslimu ka riwaya laje muslim alakira ko sallallahu alaihi wasallam kaye lailatul qadri nyini ni kalo totora kile duru ye ay lailatul qadri nyini ni kalo totora kile saba ye donc o b'a yira ko lailatul qadri mugan wolonwula ye Abdullah ibn Abbas ka focogo ni riwaya min be muslimu kono ulu focogo b'a yira mais kuma yɛrɛ ye jumɛn ye dɔrɔn ala bɛ fɛ de mantonw k'u cɛsiri parce que ala bɛ anw dɔn jamana laban waati kalabanciya min b'o waati la ni ala kun y'a certitude d'an ma k'a fɔ ko ayiwa lailatul qadri mugan ni wolonwula don maa dɔw bɛ yen peut-être que olu yɛrɛ tun bɛ ban ka sun yɛrɛ ka sɔrɔ ka ni lailatul qadri sera ka don kɔnɔ ka na si misiri la o de la ala kɛra tuma min na a fɔra a ye a bɔra k'a bɛna a fɔ maaw ye koyi ko lailatul qadri ko nin do ala kɛra bɔra min kɛ ka na a nana sɔrɔ maa fila bɛ kɛlɛ la Allahu akbar ala kɛra donna a bɔra min kɛ sahabaw ko Muhammad i nana i tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'an ye a ko effectivement n tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'a ye mais n y'a sɔrɔ karisa ni karisa olu bɛ kɛlɛ la ayiwa ala fana ye ne ɲina a ko ala y'a kɔrɔta Allahu akbar donc dɔnnikɛlaw ko kɔrɔtali sababu dɔ de b'a la parce que ala b'a dɔn anw manton laban waati n'an y'a dɔn a ka ca ala fɛ an b'a su kelen dɔrɔn san kɔnɔ an bɛna ala bato a su kelen na an b'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ an bolo jiginen donc o de la ala y'a dogo nin tile tan laban in kɔnɔna o kuma la an bɛ ala deli ya rabbi maa min bɛ bɛn n'a ye ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ yɔrɔ dɔ fana la k'a y'a ɲini witiriw la 21 23 25 27 29 dɔnnikɛla dɔw fana b'a kan k'a fɔ san o san a bɛ yɛlɛma ɲina n'a nana 21 na san wɛrɛ a bɛ se ka na 23 la san wɛrɛ san bɛ da o kan a bɛ na 25 la san bɛ da o kɔfɛ a bɛ na 27 san bɛ da o kɔfɛ a bɛ na 29 na donc a bɛ se ka yɛlɛma fana dɔnnikɛlaw b'o fana kan k'a fɔ don sabatilen tɛ k'a fɔ san o san a bɛ na 27 de la walima 21 de la a bɛ yɛlɛma o bɛɛ ye n ye kuma min daminɛ sisan pour que mantonw k'u cɛsiri o kuma la an bɛ ala deli ya rabbi ala k'an kɛ maaw ye minnu bɛ bɛn ni lailatul qadri ye n'u bɛ bɛn ni a don yɛrɛ su ye yaasa an si ka dɔgɔn mais an ka se ka baara belebele sɔrɔ k'o bila an ka mijaani na ya rabbi ala m'o kɛra ani an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna ma président an bɔra ka imamu ka kumaw lamɛn sisan lailatul qadri kan nka ne bɛ fɛ k'e ɲininka ɲina lailatul qadri an kana k'a ɲɛnamaya cogo min na ladala an bɛ deli k'a ɲɛnamaya cogo minnu na mais confinement bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bana min bɛ sen na a ko ma ban an b'a ɲɛnamaya cogo min na o puis fana an ka sɔrɔ fɛn kana ka kɛ mun ye lailatul qadri yɛrɛ su in kɔnɔna na bismillahir rahmanir rahim an bɛ ala deli ala ka barika don Muhammad la amin a ye kuma barikama minnu fɔ ala k'a don an hakiliw la ala k'a to an k'a waleya Allahu akbar parce que min ka gɛlɛn i y'a mɛn a ɲɛna karamɔgɔ i ka kuma ɲɛna koyi o y'a bilalen ye diinɛ t'o ye a bɛ waleya de k'a waleya Allahu akbar Muhammadu ye kuma damadɔ fɔ de tun bɛ fɛ ka ni waati b'an fɛ waati ba t'an bolo 1 2 3 4 Muhammadu ka kuma na a ye barika ko kuma de fɔ Allahu akbar mais o kuran ni aya in o tɛ suratul qadri kɔnɔ o bɛ sura wɛrɛ de kɔnɔ inna anzalnahu fi laylatil qadri gadri arabukan anw ka bamanankan i bɛ arabukan 100 ta i bɛ mot 1 ta a la i b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɔrɔ 10 di nka ni mɔgɔw mɛnna kɔrɔ min kan o bɛ kɛ laada y'an bolo a bɛ ko an kɔnɔ k'o 1 de don ni nana ni dɔ wɛrɛ o b'a fɔ ayi ko nin tɛ k'a sɔrɔ arabukan kɔnɔ ka dun giduru bɛ yen gadaru bɛ yen gadiri bɛ yen n'i ko k'i bɛ nin walawala an bɛ su in na bɛɛ kɛ nin na nka kuranɛ aya min bɛ nin sura in dafa o de ye i b'a dɔn o de la ko ala y'a ko k'a ye kuranɛ jigin su barika ma inna anzalnahu fi laylatin mubarakah su barika ma la nka kuranɛ aya wɛrɛ bɛ yen subhana allazi asra bi abdihi n'an sera o yɔrɔ la a b'a fɔ wa barakna hawlahu o kumana a ye su fɔ o kɛra su barikama ye donc barika ye tiɲɛ ye a bɔra ala de y'a fɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen allazi barakna hawlahu o ye masjidul aqsa o de a bɛ fɔ de ma ko siri jamana biladu sham o kumana hadamaden barikama ye joli ye ɲininkali gɛlɛn
hadamaden barikama o y'a kuntigi Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam puisque nin barika flashi waati yɔrɔ olu m'o sɔrɔ foyi fɛ ni alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam an kana ɲinɛ o kɔ o de ye sababu ye Muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yɔrɔnin dɔ b'a la Lailatul Qadri faamuya Chinois fɛ yen tuma min na maaw sutinu bɛ n'i donna diinɛ na dɔrɔn u b'i fa kerecɛnya don silamɛya don silamɛ min bɛ Chine n'i ye farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Chinois silamɛw ka ca ni Afiriki silamɛw ye nka u m'u dogo k'u ka sun kɛ k'u dogo k'u ka alabato kɛ a kɛra laada olu bolo waati la Lailatul Qadri su tile 27 su olu tun b'o dɔrɔn de sani sunkalo tɔ bɛɛ u b'a bɛɛ bila ko parce que ko sunkalo yɛrɛ nakun kun ye mun ye ko Lailatul Qadri i ye faamuyaw ye tuguni imam tun bɛ ka kuma min fɔ ça veut dire que a mɔgɔw tɛmɛna mun y'o ɲɔgɔnna kɛ u bɛ Lailatul Qadri do jate minɛ dɔrɔn k'o dɔrɔn de su k'a tɔ bila i ye diinɛ faamu cogo ye nka min bɛ ne intéressé nin bɛɛ la witiri de fɔra mais ne ko question belebeleba dɔ bɛ yen kabini a fɔra ko bi ko kalo yera ne ye Lailatul Qadri ŋaniya siri kabini su in na fo ka taa kalo kɛ tile 29 ye fo ka taa kɛ 30 ye su o su ne tɔ ka n ka nafila sali minuit kɔfɛ n kelen parce que mɔgɔ kelen de kan k'i ka nafila sali i kelen maa kelen ciba kelen dɔrɔn de y'a ka nafila sali fo ka taa fatu Allahu Akbar ni nafila a bɛ mɔgɔw tɔrɔmpele don diinɛ na yɔrɔnin dɔ de la a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko sunkalo de la ko ciba k'a kun bɛ nafila sali non kuranɛ b'o nkalon tigɛ kuranɛ b'o nkalon tigɛ cogoya mun na ciba kun bɛ sali fo k'a sen logologo ciba kun bɛ su bɛɛ kɛ sali la sunkalo tɛ wa sunkalo nafila sali yɛrɛ ni sunkalo tɛ ɲɔgɔn ka sira kan nka kɛra laada ye mɔgɔw kunkolo la ni sunkalo sera an ka cɛ ka bɔ ka taa bɔlɔnkɔnɔnaw la ka taa misiriw fa k'an bɛ taa nafila sali normalement ni nafila kun bɛ sali ni mɔgɔw ye kumana munna sali fana ni lazara ni fitiriw kɔfɛ faridaw ni ɲɔgɔn cɛ munna an t'a fɔ ko dɔ ka wuli ka nafila sali n'an ye nafila tɛ sali ni maa ye o kada ka nafila de ka di kojugu i ni kelen ni ala cɛ a b'i gɛrɛ ala la cogo min na a bɛna fɛ finingolo min bɛ kɛ ka fini kɔrɔ ne ka ni fini farala sisan finingolo bɛ ta ka kɛ k'a bara la pilisi tɛ wa a ta barika don a la a b'a sinsin o tuma na an bɛ fini minnu kɛ n'o tɛ faridaw ye n'i m'o kɛ i bɛ ɲangi de o nka nafila o kɔni o ye faranga de ye o tuma na ciba kelen de tun b'a kɛ o tuma na su in na Lailatul Qadri su ne ta cogo kabini n'a fɔra ko sunkalo jɔra fo ka taa sunkalo ba su o su ne bɛ wuli ka sali ne b'a ŋaniya siri ala ne ni Lailatul Qadri an bɛɛ a don garijɛgɛ la su in na don su in na tɛ e ala de b'a dɔn e de y'a dogo ni su in na don ne kɛɲɛ n'a ye ni su in na tɛ n kɛɲɛ n'a ye fo ka taa sunkalo ban e b'o jɛ bilen n'a fɔra a b'a kɔnɔ e de t'o jɛ dɛ nka k'an sigi ka saba kɔnɔ ka 23 kɔnɔ 25 kɔnɔ 27 kɔnɔ 29 kɔnɔ ala fana bɛ se ka yɛlɛma dɛ kuma a fɔra ko kira de y'a fɔ mais ciba m'a dɔn fa ye o a ma walawala Muhamadu m'a f'i ye sisan a ko an ka ɲini witiri kɔnɔ bon n bɛ fɛ ka bɔ a la an ka waati sera n bɛ fɛ ka bɔ miniti 3 de tora ye oui mais n bɛ fɛ ka bɔ de a ka question n bɛ fɛ ka bɔ i ka question salamun hiya hatta matla'il fajr n'a danno ni kisi danno su den kelen ma anw silamɛw bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi an mago tɛ su kelen dɔrɔn lafiya la coronavirus min filɛ nin n'a kɛmɛ ka diɲɛ bɛɛ fɛ a ka kan silamɛ ɲuman bɛɛ ye i mana wajulu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne yɛrɛ tɛ fɛ wajulu kɛnɛw ka sigi parce que coronavirus bɛ yen mɔgɔw ɲumankɛtɔ kana taa bana di ɲɔgɔn ma nka an ka ŋaniya ala bɛ dusukun de la ala bɛ dusukun de la o tuma an bɛ mun ɲini bɛɛ Lailatul Qadri su 27 su bɛɛ kɛra k'a fila sali diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka i bolo kɔrɔta ala ye coronavirus bɛ ka mɔgɔw fa dɛ ala
sababu ɲuman d'an ma silamɛw kɔlɔsi I ka silamɛya kɔlɔsi I ye hɛrɛ ni lafiya min fɔ k'o bɛ jigin nin su in na o salamun hiya hatta matla'il fajri o salamu ye o ka kɛ coronavirus tununi ye ka fura sɔrɔ walasa diɲɛ bɛ se ka segin a nɔ la misiriw bɛ se ka segin u nɔ la zawiyaw bɛ segin u nɔ la silamɛw hakili bɛ sigi badenya bɛ na économie bɛ bɔ a nɔ la I ka hɛrɛ kɛ ka ka hɛrɛ sɔrɔ an kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka da ka silamɛ anw ye silamɛw de ye silamɛya bɛ hɛrɛ kanu bɛɛ de ye Ala sɔnna ma ne kun fɛ ka min fɔ ta'aliqan Muhamadu ka kumaw kan o de kun ye nin o de président an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an ka waati sera imam zakatul fitri I bɛ se ka a ɲɛfɔ an ye miniti kelen kɔnɔna na zakatul fitri mun de don a kana ka bɔ ni mun ni mun ye ani a kana ka di jɔn ma alakira ko sallallahu alaihi wasallam ako ko shahru ramadana mu'allaqun bayna as-sama'i wal ardi la yurfa illa bi zakatil fitr alakira ko adamade be sun min kɛ a sun glone be to sangolo ni dugukolo cɛ a ti yelen ka taa ala fe abada fu ka zakatul fitr bɔ donc zakatul fitr ye alakira ka sunna ye maa min be hal ni ati bolo bi ni bi se ka ni y'a sɔrɔ sini selidon dugusɛjɛ walima selidon wulada fɛ y'a sɔrɔ parce que a bɔ waati ɲuman ye selidon yanni ka taa selikɛnɛ la mais ni ma se k'a sɔrɔ ni y'a sɔrɔ wulada fɛ maa nana wari d'i ma I ka nasɔngɔw ni fɛnw bɔra a b'a bɔ ala kɛra ka sunnaba don sallallahu alaihi wasallam mais yan nɔ ne b'a ye maaw bɛ na ni fɛnw ye ka bɔ Makan an ka nin kɛ nin de y'a suma cogo ye sisan ni ne taara butigi la n b'a fɔ de ko kilo mais n'an taara palan dɔw ta k'o fɛngɛ n'o palan tɛ maa min bolo o tigi b'a ta suma cogo di an k'a fɔ maaw ye kilo la dɔrɔn kilo 2 kilo 900 2 kilo 900 2 kilo 900 grammes zakatul fitr bɛ bɛn o de ma Allahu akbar an yɛrɛ b'a fɔ maaw ye a kɛ 3 kilo ye dafalen ye dɔrɔn yanni ka 100 grammes nin bɔ a la a kɛ wa khairan voilà fa man taqa wa khairan fa wa khairun la donc I ka 3 kilo maaw ma bi ka so den min wolola fajiri da in na o b'a la I ka baarakɛla ni silamɛ don ni chrétien tɛ ka ban silamɛ don mɔgɔ min nalen don dunanya la I fɛ yen n'a ye tile dama dama sɔrɔ maaw ma bɛ yen an man talzamuhu nafaqatu I b'a bɔ I yɛrɛ ye maaw ma bɛ yen n'o balo y'i kan wajibu ye n'o b'i ka du kɔnɔ a don I b'a bɔ olu bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka bɔ fɛn caman na mais anw fɛ yan nɔ ɲɔ malo kaba keninge a bɛ bɔ ninnu na a bɛ se ka bɔ shɔ fana la donc nin a bɛ se ka bɔ ninnu bɛɛ la donc silamɛ k'i jilaja ala kɛra ko k'an ka sun sirilen don a la I ka sun kɛ an bɛ mɔgɔ dɔw ye adamaden tellement que wa hudiratil anfusu shuha bakiluya yɛrɛ kɛra adamaden yɛrɛ tabiya ye I bɛ maa dɔw ye u bɛ sun u bɛ nɔgɔya u ma mais u bɛ kilo kelen kelen u b'o de di u ka maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donc a ma dafa dɛ kilo 3 kilo 2 ani 900 grammes gramme 900 I k'a dafa kilo 3 yɛrɛ la ɲɛ kelen o de ye maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka zakatul fitr ye I b'a bɔ I ka du kɔnɔ mɔgɔ ye n'i ka du kɔnɔ mɔgɔ ye mɔgɔ 100 ye o tuma la I bɛ 3 kilo jate sigɔrɔma 100 o bɛ bɛn 300 kilo ma donc ainsi de suite ala k'an bɛ sababu amina amina président waati sera kuma kuncɛ kuma jumɛn de bɛ teliya la ka da nin kan kuma kuncɛ kuma min bɛ yen o de ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ cogoya dɔ la ɲinan a bɛ san ba caman bɔ diɲɛ ma deli ka kɛ tan ala ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen lajarabi n'o tɛ nin waati in na I b'a sɔrɔ an ka maa caman bɛ olu tan bɛ umura de kɛ u bɛ taa lilatul gadiri walima sunkalo tile 10 laban u bɛ to kɛ Makan ka baraji dɔ fara baraji dɔ kan ka barika dɔ fara barika dɔ kan nka a ma se ka kɛ ɲinan mun na ka da ka bana bɛ yen diɲɛ bɛɛ dalen don a la ko bana min bɛ yen o tuma ne bɛ kasi ɲɛji la n'i ye mɔgɔ dɔw mankan mɛn arajo la walima kɛnɛmana na k'a fɔ k'olu dalen tɛ nin bana in na o man kan ka kɛ an kan ka tɛmɛ o kan an bɛ lilatul kadiri su la 10 laban an b'o de la an ka dugawu caya ka sarakati caya ka sinjiw tugu minnu daw tigɛlen don ɲɔgɔn na olu ka ɲɔgɔn sirala bɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma ala kama ka da ka sunkalo min filɛ a daralo dabɔlen don yafa de kosɔn
mɔgɔw anw b'a fɔ an bɛ yafa mais an b'a fɔ an nɛn na mais dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ma ala k'an dusukun kɛ ɲɔgɔn fɛ ya rabbi an ka waati ale sera an bɛ kuma jɔ ni yɔrɔnin na imam dakuruɲɛ kelen foli teliyala ka kɛ ni waati corona yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ wallahi waati corona an bɛ lajɛbagaw fo dɔrɔn ni émission nafa ka bon i komi émission ye dɔgɔkun o dɔgɔkun ye an ma se ka min fɔ na hali ni zakatul fitri hali n'a bɔ waati dɔgɔkun wɛrɛ dimanche b'a sɔrɔ hali n'a b'a sɔrɔ a bɔ don walima fɛngɛ don ni ala sɔnna ma an bɛ émission nataw la an b'a jateminɛ ka kuma toujours ninnu kan a b'a sɔrɔ lailatul qadri kɔni tɛmɛna mais a b'a sɔrɔ an bɛ seli mouvance ya rabbi ala k'o don yira an na amina amina an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye sini kɛnɛ ala ka o di an ni aw bɛɛ lajɛlen ma foli belebele o ye Cherifla jabarani sanfɛla lajɛbaw ye Tidianiya Blomba jɛmukan lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ye ka ala deli ala ka sigiyɔrɔ yira an na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu